An bɛ tanga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ Iblisa dangalen tɔɔrɔ ma, ka barika don an ka sigi na k'an sɛmɛ Ala la, ka sigi ɲininu don ni Alahu Taala tɔgɔ barikaman ye, ka kisi a nɛɛma deli an danbaga Ala fɛ, a ko jiri a ka jɔnkɛ sanuman kan, Muhamadul Mustafa ani a sojunkɛ sanumanw. Ala ye minnu saniya ni k'u yɔrɔ majanya ka bɔ nɔgɔko bɛɛ lajɛlen ma, ani a ka sahaba ɲumanw ani jɔn ɲuman fɛn o fɛn ye senda u senda nɔ la ni baara ɲuman kɛli. Ala ka ne ni aw fara o jamakulu sanuman kan. Fatimatu Zahra alayha salam, Alakira dusukun feere, Alakira denmuso sanuma, ka sanga ni a ka bangeli nisɔndiya ɲaɲariw ye. Jɛmiyatu Ansar Dinil Islami a bolofaraba min bɛ Kati sous-section kɔnɔ, u ma to kɔ u ka nisɔndiya an'u ka alabarikada yirali la ni musoba in bangeli ye. U ye anniversaire kɛnɛba labɛn ka bɛn février kalo tɛmɛli ma san 2026. Kɛnɛ min ni a sereyara Jɛmiyatu Ansar Dinil Islami tɔndenw fɛ ka bɔ fan caman fɛ. Alhamdulillah, kɛnɛ in bilasirali kunfɔlɔ bɛ kɛ an ka shirifimuso fɛ, Seyida Kadijatu Haidara. A bɔra ka walawalali ni farafasiya caman di an ma Seyida Zahra kan, Fatima alayha salam. An ka janga ka sɔrɔliw ɲamada. Sherifu Usman Marane Haidara basta ya kɛrɛnkɛrɛnnen. An musow kan ka nu ladege de. Hali n'an taw m'u sen da u senna nɔ la, u fana kan ka kɛ sa, u fana ka kofɔ dɔɔni. An k'an cɛsiri an musobaw. Ni ko ko du, i ko ko jɔ muso. Ni muso tɛ foyi tɛ ɲa du kɔnɔ. Ni dugu jɛra, jɔn bɛ to so kɔnɔ. Cɛ bɛ bɔ ka taa ɲini de o. Sabula ale ye doni tabaga de ye, wa Ala de ye doni in da ale kun. Ale de bɔ ka taa ɲinini kɛ kɛnɛ ma. Ko a bɛ n'a den ma jɔn ma, n bɛ n'a di n ka masamuso ma. E ye masamuso de o. I muɲu k'i sigi ba in. Mais o cɛ bɛ to ɲinini kɛyɔrɔ la. N'o seginna ka na hali duman tɛ fɔ a ye. Wallahi an dɔw bɛ cɛw bɛ don hali an t'a dɔn k'u donna. Tellement que téléphone yɛrɛ o y'an ka ko bɛɛ tiɲɛ. Cɛ bɛ na ka foli kɛ. Muso da ye k'a fɔ muso ye. A y'a ka téléphone ta. Karisa jija an k'a min dɛ. A b'a den dɔ wele k'o ka ji soli ka di cɛ ma k'o k'a min. Cɛ yɛrɛ de bɛ tila ka dumuni demander. A tɛ wuli ka bɔ a nɔ la yɛrɛ. Mun bɔnɛ binna an kan dɛ. An baw m'an ladon tan dɛ. Munna an fɛnɛ t'an denw dilan ni? Munna an tɛ basta ladege? Munna an tɛ an ba naani ladege? Ala y'olu bila jɔyɔrɔ min na, an fɛnɛ ka se ka dɔɔni kɛ sa, hali n'an ma se k'a bɛɛ kɛ. Muso ye sabali de ye. An bɛ mun fɔ ko muɲu ni sabali. Ni muɲuna i bɛ furu tɔnɔ bɔ. Ni musoba in jogo dɔ kun ye sabali ye. Ne ko k'e b'a kɔ dɛ. N'i ko k'i b'a ka anniversaire fête de. Ne ba k'i k'i muɲu ba in. I muɲu cɛ in kɔrɔ. Don dɔ la ale yɛrɛ bɛ tiɲɛ ye. Caman bɛ a bɛ se ka kɛ cɛw faamuya bali, a bɛ se ka don muso ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi n'i y'a jɛnyalen muso de y'a sama ka se. N'o tɛ wallahi cɛ dɔw t'a jɛnya. Mais n'an yɛrɛ y'a dɔn hali fitinin b'an wa. Ye. An yɛrɛ t'an kama jigi cɛ ninnu ye bilen. Ni cɛ ko ko kelen an b'a fɔ ko 100. Sabula n'i y'a bila ale ka sira t'a la bilen. Dɔɔni b'ale kun. N'o tɛ ni cɛ muso o muso sirilen don a cɛ la, hali ka safunɛ sɔngɔ ko cɛ de b'o di. Wallahi ni cɛ ko k'ali ka n'i sen ta k'a da i t'a ta k'a da. Jamaniya ni yaadaliya ni kafaliya nafa foyi t'o la. An ka Fatimatu Zahraw ladege k'a jogo dɔ kun ye sabali ye. A jogo dɔ kun ye mun ye tuguni? A tawadua yɛrɛmajigi. Yɛrɛmajigibaga ka dɔgɔ dɛ. An minnu bɛ se k'an muɲu k'an yɛrɛmajigi an cɛw ye. A ma nɔgɔn dɛ. Hali du kɔnɔna na. An n'an tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni a tigi ma min faamu e k'o faamuya. Mais e ka taa du dɔw kɔnɔ bi. Kɔrɔ ni dɔgɔw. I ka sɔrɔ dɔɔni bɛ nin dɔ in cɛ kun. Ale cɛ de jɔlen don nin du ye. Fɛn tɛ nin dɔ in kun. Parce que o cɛ tɛ baara la. Fitinin bɛ min kun wallahi a b'an goli wuli k'a jɔ. A tɛ
yɛrɛmajigi ɲini k'a dɔn yɛrɛ a t'a dɔn hali yɛrɛmajigi ye fɛn min ye sabula ale b'o fierté dɔrɔn de ta k'o da nun sanfɛ an k'an yɛrɛmajigi sabula ni musoba in jogo dɔ ye yɛrɛmajigi ye a jogo dɔ fɛnɛ tun ye hinɛ ye khasatan bi araba ibuha a ka baaraden n'a ka maradenw baarakɛlaw tɔɲɔlen don dɛ an yɛrɛ bɛ min da baarakɛdenw ala ta an t'o da an wolodenw kan parce que la ko olu nana baara de la e tɛ se k'u sara fo ka diɲɛ wuli e bɛ wari fitinin mun d'u ma o t'u sara bɔ baarakɛla bɛ min kɛ du kɔnɔ bi hali furumuso dɔw t'a kɛ cɛ mana fɔ karisa jija ɲele ji di puwa ma ɲele yɔrɔ fura i k'a jɔsi ɲele de bɛ minɛnɔgɔw ko ɲele de bɛ fininɔgɔw ko ɲele de bɛ suɲɛkɔnɔ jɔsi k'a dara yɛrɛ kɛ ka kunkɔrɔdonnan d'a kan walayi e cɛ tana tɛ ɲele la bilen koyi walayi n'i ye baarakɛla furulen ye patɔrɔn cɛ ma patɔrɔn ma tile e ka devoir ye min ye e k'o kɛ ba in e bilalen don min na e k'o kɛ baarakɛla ye waliden de ye koyi ne baw a bɛ hakɛ to i y'i ta sɔrɔ cogo min na o de baarakɛla in ba fɛnɛ y'a sɔrɔ ten ne mais baarakɛla in kɔrɔ ye mun ye gɛlɛya dɔɔni bɛ n kan na n ka taa pour que n ka taa dɔɔni sɔrɔ ka ni lahinɛ pour que n ka n ka kɔɲɔminan ɲini waliden ninnu bɛ na o de kama mais dɔw bɛ bugɔli siri u ka baarakɛla la walahi hali u t'a da wolodenw kan hali den min ma bɔ a bamuna fini kɔnɔ o bɛ baarakɛla wele k'a ci ayi kini ban dɛ n'i ba patron t'i to yen nɔ an kana fɛn bɛɛ to baarakɛla ma ni musoba in bɛ baarakɛlaw lahinɛ cogo min na a ka baarakɛla a ye don 2 de ta ni baarakɛla ye bi kɛ ale yɛrɛ bɛ kuranɛ kala baarakɛla bɛ sini kɛ an jɔn bɛ se k'o kɛ ni waati in de la an ka kɛnɛ in maabaw jamiyatu ansardin islami a ɲɛmɔgɔlakaw ahibaw fatima a ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kati pare n'o de bɛ tali kɛ fasigi dunbiya ani mare ni madam kulubali n'an tɛnɛ siribe ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka sewa yira an na kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an k'u ka dantigɛlikanw seereya ɲɔgɔn fɛ wala an bɛ nabaga bɛɛ fɔ ka bɛ barikada nin kɛnɛ sanama in kan an b'an ka situation ɲɛmɔgɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnya na an balakaw k'u fɔ k'u barikada tiɲɛ yɛrɛ la hali ni ye an baw ye so in na i b'a dɔn ko ko dɔ bɛ yen nɔ walahi an b'a ɲini ala fɛ zaraw bonya kama ala ka n'o dɛmɛ degun b'aw ka so kɔnɔ ala k'a bɛɛ wuli ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ kɛnɛ in bonya kama aw ka dugawu kɛ hɛrɛma kɔnɔ komite yaasa ala ka se ka komite in yiriwa i n'a fɔ an ka situation ɲɛmɔgɔw b'a fɛ a kɛ cogo min ka hɛrɛma kɔnɔ komite fana bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka tɛmɛ situation mako bɛ fɛn o fɛn na ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya zaraw kama ala k'an ka laɲiniw sabati wala ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ barikada ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ala sɔnna hɛrɛma kɔnɔ komite tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ kɛnɛ in kan selu an karamɔgɔ Tijani nana nin kɛnɛ in kan sunkalo tile 7 a ma jan bilen o don kama ala sɔnna ka furu nɔgɔya ye alamandi la bi ye zaraw ka don ye ala sɔnna fana ka du nɔgɔya ye bi an yɛlɛma n'a kɔnɔ ni ala yɛrɛ ka dɛmɛ ye o ye fɛnba dɔ ye min bɛ ɲɛnama sɔrɔ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ala k'aw kɛ hɛrɛw ye an bɛ sirifuw de nɔfɛ an balo n'an balola an b'o nɔfɛ n'an fatura an b'o nɔfɛ hali an ka sɛ n'a y'a dɔn k'a tɛ an karamɔgɔ fɛ walahi an b'a faga ka sogo fili an b'a la tanu ka segin k'a barikada sabula diɲɛ in nɛɛmatigi ye ala kira alehi wasalama ye a n'a ka denbaya cɛ jumɛn y'o misali di anw ma Usman Madan Sherifo Haidara ka Haidara k'a ni muɲu k'a ni sabali k'a ni siɲana k'a ni taama ale de ye anw nujuru minɛ k'anw ka diinɛ sira sanuya anw bolo k'anw ka diinɛ yira anw na musobaw a y'a lajɛ an k'an kɔfilɛ an marabagaw la
anw tɛ arjɛnɛ in sɔrɔ ni cɛw tɛ cɛw dafa ye anw de ye an ka muɲu an ka sabali ala ka barika don an bɔnnaw la an b'a ɲini ala fɛ Seiba Lamini ka denbaya kɛra cogo min n'o ye Sirifukɛ n'a ka denbaya ye an ka misali ta n'o ye an ka musoba naani ninnu lajɛ u ka muɲu u ka sabali u ka mɔgɔ ladon malimatu ye kuma bɛɛ fɔ malimatu ye min fɔ an ɲɛ an k'a minɛ an ka baara kɛ n'a ye musow diinɛ in bɛ aw de bolo a y'a ɲini an ka diinɛ in se yɔrɔ la min n'a n'o ka kan cɛbaw anw jigi ye aw de ye y'anw kɔkɔrɔ madonbagaw ye aw de ye anw jigi ye aw de ye anw bilasiralibaga ye an bɛ foli kɛ aw la ka foli kɛ Amsar cɛba n'a musoba bɛɛ lajɛlen na ka foli kɛ musoba in bɛɛ lajɛlen na mun bɛ yan ni mun ma yan sɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ala k'an to kulu in na ala ka diinɛ sabati an bɛɛ lajɛlen kelen kelen bolo hamina min b'an na nin kɛnɛ kan arahamani masa y'a nɔgɔyabaga ye ale de b'an bɛɛ dɔn n'an yɛrɛ ye an y'a kalifa ale la k'an ka Sirifukɛ kalifa masa in na masa min tɛ kalifa tiɲɛ a n'a ka denbaya n bɛ salamu ɲini aw fɛ hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ala ka laɲiniw sabati ala ka kɛnɛ ni ala ka wasa ala ka kɔrɔta ala ye an bɔ salon ta la ka ɲinanta yira na ni san 1000 bɛ ala bolo ala k'o yira na ala k'an mago dilan ni fatumata bonya ye ala k'an mago dilan ni fatumata bonya ye hami o hami bɛ na ala ka bɛɛ hami dilan ala k'o kɛ Sirifu bonya kosɔn salawa salim an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ se kɛnɛ kɔnɔ yan ka ɲini ala fɛ ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye so o kɔfɛ ni jɔn bɛ nin jɔyɔrɔ in na n jɔlen don n ka président tɔgɔ la n'o ye Musa Koyita ye ale de ye commission féminine ɲɛmɔgɔba ye Kativi sous-section bureau o ye commission min sigi sen kan minnu bɛ baara kɛ an baw kunna Musa Koyita ale ye o ɲɛmɔgɔ ye a bɛ taama na ala ka segin n'a ɲuman ye bi an bɛ an baw fo k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ko u ni mɔgɔ tɔbɔtɔ ne nana an baw kunna hakili b'a la 2019 o ni bi cɛ majigi dan ye an baw ta ye hali ni kuma dɔ la an bɛ muruti ɲɔgɔn bolo mais u sɔnna an ye an ma foyi fɔ k'u ma bɔ o sira fɛ u majigi la ye mais mɔgɔw b'u la an baw don walahi an yɛrɛ b'a dɔn u b'an sɔrɔ den ye mais n'an k'u ka dan yɔrɔ min na u k'u dan ye k'o foli kɛ aw ye an baw k'o foli kɛ aw ye k'a ɲini ala fɛ Fatumata Zara min ni an filɛ ni ala ka san wɛrɛ ta yira an na hɛrɛ la ala ka san wɛrɛ ta yira an na hɛrɛ la an ka présidente an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni jama bɛ e de kɔ Bafilɛ Jakite k'a fɔ k'i ni ce i ni ce kunu i ni ce bi wa hali sini o kelen don présidente majigilen an b'i fo walayi ni muso in bɛ suuru hali a ko mɔgɔ bɛɛ ye ne de dabali banni don la walahi Bafilɛ ala k'a ni sara ala k'a ni sara n tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni ma an ka ɲɛmɔgɔbaw fo bureau sous-section de Kativi Fasigi Dunbiya a n'a ka mɔgɔw an bɛ a bureau bɛɛ lajɛlen fo u y'an bila baara min na an bɛ k'an sɔn mais halisa an mago b'u ka dɛmɛ a n'u ka dubabu la hakɛto bɛ kuma kan salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakatu an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ hɛrɛma kɔnɔ comité fo an bɛ sous-section de Kativi fo an bɛ section de Kati fo jama fɛn fɛn bɛ yan mun m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ a nisɔndiyalen don an fari fonnen don ka da bisu in na kan kɛnɛ in dogonen tɛ mɔgɔ si la ka da kan Fatumata Zara kira denmuso kira dusukun feere o ka anniversaire ɲinan ala ye hɛrɛma kɔnɔ de don a la comité garijɛgɛ don a la ka tila ka kokajɛ kati k'o kɛ a marraine ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na komi ne yɛrɛ y'a présidente ye ka ne k'a présidente ye o kama o don kokajɛ jama ni musoba fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yan
bonya in dali no a bɛɛ lajɛlen kan ni yɔrɔ in na an tɛ bɔ kuma kɔnɔna na min Mama Sangare fo ni y'a mɛn ko ka jɛ kati ale de don ka taa ɲɛɲini Bamakɔ a sun kɔrɔ ka se n'a ye yan an b'a fo dante foli min na an b'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ne yɛrɛ ka jama noir bɛ n kɛrɛfɛ n ti bɔ kuma la ni ma fo Ala ka sara a diinɛ a n'a ŋaniya la yarabi jɔyɔrɔ minnu kalifalen b'a la yarabi Ala k'a ɲɛ a bolo Ala k'a fanga se a ka denbaya ka d'a ye cogo min na yarabi Ala k'a kɛ ten Ala k'o k'a k'alaya kama kira bonya kɔsɔn sɔli ala rasuli karim ka bɔ kuma na nin yɔrɔ la foli bɛ nabaga kelen n'a bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini Ala fɛ wajulu sigira hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ minnu bɛna wajulu kɛ Ala k'u nɛ sabati an ka sirifumuso ye wajulu dumanba kɛ yanni karamɔgɔw ka se yan an b'a fɔ kosɛbɛ ka tila ka kalilu fo sirifumuso y'a fɔ pour que ale ka wajulu kɛ Ala ni kalilu sababu vraiment an ka foli bɛ kalilu ye mais tiɲɛna ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko sirifumuso ye wajulu kɛ fo ka taa se nin degré in na katibili kɔnɔ yan nɔ an ka foli ba ye Ala k'a sara an bɛ an balakaw fo kosɛbɛ an bɛ Musa Koyita fo ale min ye sous-section ka ciden ye bureau ani an balakaw ni ɲɔgɔn cɛ Musa Koyita Aruna Kulubali a n'u ka équipe bɛɛ lajɛlen k'a fɔ u bɛ baara mun na an ɲɛ b'a la Ala ka n'u sara hakili la sirifumuso ye wajulu bɛɛ kɛ so in na kuma foyi tɛ an bolo ka fara o kan mais an bɛ min fɔ dɔrɔn hali bi o de ye u ka sabali an balakaw ka sabali hali bi u ka dɔ fara sabali kan sabu an tugulen bɛ cɛ min nɔfɛ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ka kuma bɛɛ lajɛlen a ye sabali kuma o kuma a ye sabali ko mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ jɔ degré dɔw la a b'a fɔ ko an balakaw k'a ye sabali sabu olu de bɛ an bila ɲɔgɔn ɲɛfɛ adamaden i mana farinya cogo o cogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni muso farinyana cogo o cogo i n'a fɔ ta parce que ni ta n'a sumana a bɛ fɔ de ma ko charbon mais i mana farinya cogo o cogo kɛ i n'a fɔ tasuma pour que kuma ka faamuya ko n'i ma fɛn sɔrɔ k'a jeni n'a ma fɛn sɔrɔ k'a jeni k'a b'a yɛrɛ jeni wa a bɛ kɛ bugurijɛ ye fiɲɛ b'a ta ka taa n'a ye donc vraiment an balakaw cɛsiri min bɛ u la kativili kɔnɔna na ka se degré mun na a ye sabali a ye dɔ fara sabali kan walasa o baara ninnu kana kɛ fu ye Ala k'a ɲɛ mɛn aw la aw bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ Ala k'aw kisi o ma aw bɛ fɛn fɛn ɲini hɛrɛ la Ala k'a di aw ma an balakaw n'aw bɛ fɛn fɛn na a bɛ taa ɲɛfɛ fɛn o fɛn ni aw donna la a bɛ taa ɲɛfɛ Ala da walada dɔrɔn ma Kati kɔnɔ yan an balakaw n'an sigira bi k'an ka ɲɔgɔn dan kɛ walada la anw caman bɛ kogo ta ka bɔ sabu aw bɛ min dɔn walada la bi anw yɛrɛ t'o dɔn a la donc vraiment an ka foli b'aw ye an ce aw ka bonya la an ce aw ka danaya la ka ne kɛ parrain ye bi su in na a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman jira an na Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo organisation k'a daminɛ o la mɔgɔ mɔgɔ b'a kɔnɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ an ka karamɔgɔw ye an ka foli bɛ dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ye mun y'an dɛmɛ kɛnɛ kan ani dogo la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini Ala fɛ Ala ka wajulu sigi hɛrɛ la sirifu bonya kama sɔli ala rasul merci Allahi ta'ala barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin an bi Ala fo ka Ala tanu ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barika da Ala min sɔnna an ka ye kɛnɛ kan kɛnɛ min ni kɛnɛ wɛrɛ man kan sabula wajulukɛla bɔra k'a fɔ foyi ma ɲini an fɛ fɔ kira somɔgɔw kanuni o la n'an sigira o kɛnɛ kan o b'a yira an kan ka ni o de ye ni an m'o kɛ o de ye jalaki ye walima o ye kungo de ye o la an bɛ kɛnɛ labɛnbagaw fo section de Kativille an b'a fo ka wale ɲuman dɔn fugula min ni a dira an ka président ma n'o ye Fasigi Dunbiya ye a n'a ka kan cɛ do cɛ min ni a nana a yera n'i ka baara yera a kan ka fɔ o la an b'a fo k'a Dunbiya k'an balakaw fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ Musa Koyita ka fara Aruna Kulubali kan ani u ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen olu ka wuli ka jɔ nɔ de ye nin o la an b'u yɛrɛ fo k'u barika da
ka baara kɛ an balakaw fɛ u mago bɛ timinandiya la u mago bɛ kodɔn na u y'o baara minnu kɛ biro tɔgɔ la an b'o fo k'an balakaw yɛrɛ fo u ka biro ka ciladen min bɛ yen n'o ye Aruna ye a bɔra k'a fɔ majigi mun b'u la sabali mun b'u la hali bi an b'a deli Ala fɛ Ala ka dɔ fara u kan o la sirifumuso a bɔra ka wajulu kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen de fɔ n'an baw ɲana ka ban diɲɛ yɛrɛ de bi ja n'olu fana tiɲɛna o bɛ diɲɛ yɛrɛ de tiɲɛ Ala k'an kisi o ma o la walanda minnu fɔra an b'a deli Ala fɛ Ala ka o kɛ baara de min n'o bɛna nɔ to ka bɛn ni kelenya kanbɛn cɛbɛn k'o sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o nɔgɔya o la an karamɔgɔw fana u kɛlen ka kɛnɛ fa an b'a deli Ala fɛ o bɛna walanda min fana di an ma Ala k'an nafa n'a ye diɲɛ ani lahara o la kira yɛrɛ n'a somɔgɔw kama nin kɛnɛ an kana bɔ ni hami foyi ye yan fɔ Ala k'o o jaabi an ye jamana Ala k'a kolo suma k'a basigi an karamɔgɔ Seydi Sɛrifu Usmane Amadu Hayidara a n'a ka denba o mago bɛ fɛn o fɛn de la ka se ka diɲɛ minɛ ni nɔrɔ in ye n'o de ye kisi nɔrɔ ye yarabi ama Ala k'o nɔgɔya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bilasirali kun filananw sɔrɔla ka bɔ ka kɛ an karamɔgɔ fɛ Al-Ustaz El-Fadil Musa Tarawele ni ale de fɛnɛ ye kati Jamiyatu Ansar Dinil Islami ɲɛmɔgɔba ye an ka jɛ an ka karamɔgɔ ka laseliw lasa ɲɔgɔn fɛ. Kuma dan ye ko wallahi min ma ka bonbolo nin do o do siga t'a la o do n'a ka maa bonya nin do nin de ne ka maa bonya ta ye ka tɛmɛ bɛɛ kan siga t'a la fo n bɛ wuli ka jɔ a ye et puis n b'a sigi n sigiyɔrɔ la et puis n b'a embrasser o kɛra i ka maaba fɛ mɔgɔ min na ne t'a dɔn bonya tɔ bɛ kɔ tuguni quoi ayi o tɛ a bara ci est ce que karamɔgɔ b'o kɛ mɔgɔ min ɲɛna i ni Ala cɛ karamɔgɔ nɔfɛ tuguba ka dɔgɔyali kan ka s'o ma ayi a man ka s'o ma Tarawele kira bɛ misala di an karamɔgɔ kan jira walima ka mɔgɔ dɔw kunbɛ o natɔ k'o kunbɛ k'o embrasser k'o sigi a sigiyɔrɔ la wallahi a kanubaga sɛbɛ si ka dɔgɔyali tɛ se o ma et puis an ma fɛn o fɛn kɛ o tigi ye an tɛ se o de la hali karamɔgɔ kɔfɛ n'an y'a ye kanu de don mais hadisaw bɛɛ y'a yira ko kira ma deli fiyewu ka Fatima kunbɛ a sigilen fo sayabana mais kira y'o kɛ jɔnniw ɲɛna a nɔfɛ tugubaw o de la a bɛ gɛlɛya ne ma ne ka sigi Fatima ka kɛnɛ kan tuma dɔw la ko n bɛ nisɔndiya cogo dɔ la quoi parce que Fatima ka ɲɛnamaya tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ne degun a bɛ n degun quoi parce que munna Fatima ma foyi jabɔ n bɛ to k'a fɔ a ma foyi de jabɔ foyi adamaden kan ka fɛn fɛn jabɔ i ka ɲɛnamaya la Fatima ma si kɛ den min ba fatula ka sɔrɔ a ka dɔgɔ a ba de banna ka sɔrɔ a ka dɔgɔ Fatima a ma ba ko jabɔ Fatima de ye den ye min ma ba ko jabɔ wallahi bɛɛ b'a dɔn ba ko ye min ɲɛnamaya la mɔgɔ bɛɛ bɛ mɔgɔ fɛ nka maa ti maa fɛ ka tɛmɛ i ba kan maa si ti maa fɛ ka tɛmɛ i ba kan o de ye mansa fila la kira ye n ba de ka hakɛ bila ɲɛfɛ fɔlɔ hakɛ la bako ye koba de mais Fatima ma bako jabo o to yen na ɲɛfɛ dɔɔni balimaya ye hinɛ ni makari de ye Fatima ma balimaya jabo a balima dɔw bɔla a bolo kabiri u fitini dɔw ma balikuya dɔw furulen waatini u bɛɛ bɔla a bolo balima bɛɛ taala k'a tɔ to a kelen ni hinɛ ni makari de bɛɛ bɛ balimaya ja dɔn mɔgɔ ka kɛ den kelen ye i ka wuli ci o ka nɔgɔ ka tɛmɛ i k'i balimaw ye u bɛɛ ka taa k'i kelen to ka gɛlɛn ni Fatima sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la bako o jama sɔrɔ balimaya ko o jama sɔrɔ fako du est ce que o jabo kosɛbɛ kira ye kira de ye c'est-à-dire tellement kira yɛrɛ kun ti temps sɔrɔ ka baro hali n'a ka denbaya ye kodɔnbaliw fɛ fo Ala yɛrɛ de nana ka kuma kira fɛ ka kangari da u ye ko a y'a baro kɛ waati dɔ kira fɛ yen a y'a don waati dɔ a kana don ten kira kun ti fɛrɛ hali n'a ka dun fo kuranɛ nana ka kangari da o bɛɛ la pour que kira ka libérer a ka lafiya o kɔrɔ Fatima kun ti hali a fa sɔrɔ tuma dɔw la mɔgɔ bɛ min na
k'o kɛ n'a fa ye fo waati ni waati de b'a faamu ko mɔgɔ bɛ den ka min kɛ fa la k'i tereka kan ye i b'a fɔ faamu k'a m'o ja sɔrɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ faamu o kɔfɛ Fatima ma denko jago a ma denko jago Fatima ka kɔɲɔ kɛla Madina ten Hasan ni Huseini dɔ san 3 dɔ san 4 hijira la Fatima fatula san 10 hijira san 10 kira kɔfɛ kalo damadɔ a cayalen kalo 6 o kɔrɔ ni kira bɛ fatula san 1 ke Fatima bɛ fatu waati min den ninnu si ma san 10 sɔrɔ Hasan ni Huseini est-ce que a ye denko jago ayi a ma jago Fatima ka ɲɛnɛmaya ye makari di Fatima ka ɲɛnɛmaya ye hinɛ di Fatima ka ɲɛnɛmaya ye kini di wallahi mais walandabaw de bɛ Fatima ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ den kabakoma de don a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ a si bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ma san 30 sɔrɔ Siyaw fɛ Siyaw ko a fatula san 18 anw sunna ko san 28 sunnaw ka sira kan san 28 Siyaw ka sira kan san 18 a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sira in fila bɛɛ la a ma san 30 dafa den min ma san 30 dafa mais a lajɛ diɲɛ bɛ ka munumunu n'a barika ye cogo min na a lajɛ a nɔ bɛ ka diɲɛ gouverner cogo min na a lajɛ diɲɛ bɛ ka wuli a tɔgɔ bɛ da o la cogo min na mun y'a se a ma mun y'a se a ma an baw aw ni kɛnɛ sigili ka kan nka Fatima kan ka lajɛ kosɛbɛ kanu ye tiɲɛ ye dɛ k'a jira kɛnɛ kan mais min ka bɔ kanu bɛɛ ye ka jira wale la ne bɛ min fɔ a y'a ɲini a ka Fatima dɔn an baw k'a ɲini k'a dɔn a dɔnni bɛ fɛn caman de di aw ma n'a ye kɛnɛ sigi a tɔgɔ la a y'a ɲini a k'a dɔn a ka ɲɛnamaya yɛrɛ a y'a dɔn a kɛla cogo min na jogoba jumɛnw tun bɛ a la an ka sirimuso dasela Fatima ka mara ma baarakɛden min tun b'a bolo a kuma fɔ cogo la a bɛ fɔ Fatima ka baaraden sinon a ka lamɔden de don a ka lamɔden de don i n'a fɔ kira ka sahaba dɔ tun bɛ yen Anas u b'a fɔ a ma ko Kadima Rasul mais Kadima Rasul don fɔ cogo la mais kira ka lamɔden de don bon cogo kelen fana na baaraden de bɛ fɔ mais Fatima nun tɛ baaradenya dɔn Fatima ka lamɔden de don a ma dɔn baaraden a ma minɛ baaraden a ka lamɔden de don tuma dɔw la o ye ja min sɔrɔ hali a denw ma sɔrɔ donc Fatima jogobaw de tun b'a la jogo minnu bɛ a kelen o kelen n'i y'a ta i bɛ kɛ ɲɛnamaya kɛ n'a ye ka sa bonya ni karama kɔnɔ i tɛ malo fiyewu n'i sera Fatima ka muɲu ma wallahi o bɛ maa bɔ a ka sabali o ye walanda de a ka se yɛrɛ la o ye walandaba de ni muso in ka ɲɛnamaya a kɛla a bolo gɛlɛyaba de gɛlɛyaba mais ni gɛlɛya tɛ cogo di kira bɛ fatu sahaba bɛ maa 100 ni kɔ la mais kira den bɛ fatu o su bɛ don su fɛ e b'o faamu cogo di kira min bɛ fatu a ka hajatul wada'i la tariku y'a sabati ko kira ka hajatul wada'i la ko sahaba bɛ maa 100 ni 24 kira nɔfɛ cogobagaw la silamɛw la maa 100 ni 24 kira bɛ fatu don ma nɔfɛ cogobagaw la mais o denmuso de bɛ fatu a fatulen kɔfɛ kalo 6 o su bɛ don su fɛ Fatima ɲɔgɔnna ka janaja bɛ kɛ ten Fatima ɲɔgɔnna o ka janaja ka kɛ ten et puis mɔgɔ damadɔni fɛ hali a ma mɔgɔ tan bɔ et puis mɔgɔ 5 yɛrɛ a m'o bɔ mɔgɔ damadɔni fɛ su fɛ et puis o kaburu ka tunu fana bon hali ni maa ma fɛn f'e ye ko gɛlɛya tun b'a kan e y'a faamu sa o e y'a faamu dɔw la n k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ gɛlɛya ne ka sigi a ka ko ninnu kan ko ne bɛ nisɔndiya hali ni anniversaire don parce que a ka ɲɛnamaya bɛ ne degun a ka ɲɛnamaya bɛ ne degun anw minnu tɛ ale
ale ka étape la n'anw ye c'est-à-dire anw minnu y'u ka gerebuden fitininw ye wallahi anw ka janaja tɛ kɛ tan ayi a tɛ kɛ tan abada mais kira yɛrɛ nɔfɛ tugubaw bɛ yen minnu fatula u ka janaja kɛla kabakoba a jamako a ka bɔ hakili ma tiɲɛ siga t'a la a jamako ka bɔ hakili ma Allahu akbar fo ka taa se hali kira kɔfɛ tiɲɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw nana yan n b'a fɔ ten diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw nana yan bi ni anw sunaw bɛ waso n'u ye kosɛbɛ ka caya ni an b'a fɔ k'olu de y'an ka ɲɛjɔyɔrɔw ye olu dɔw ka janaja lajɛ bilahi bidaya wa nihaya lajɛ a b'a f'i ye ko Ibn Taymiya fatutɔ a ka jama n'u y'a mɔgɔ hakɛ f'i ti da la Allahu akbar a belebele mais tabaruku tɛ dɛ ale kola ni fu minnu ye ani zɛgɛnɛ minnu ye k'u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ de ye u y'a ɲimi de Allahu akbar ne tiɲɛ minnu ko k'a ti bɛɛ dɛ Ibn Taymiya ka kolɔni fɛn minnu ye u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ de Allahu akbar k'a ɲimi siga tɛ nin na Adama a jama tɛ se ka fɔ Allahu akbar mais Fatima de su bɛ don su fɛ wallahi o kɛra koyi kɛra denmuso siga t'a la bon a bɛ maa degun quoi o de la Fatima ne ma mɔgɔ ye dani kɔnɔ mɔgɔ min tun bɛ hami ni kira ye i komi Fatima ayi o tɛ yen ka mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ min tun bɛ hami ni kira ye dani kɔnɔ ne m'o ye ayi o tɛ yen Allahu akbar tarawele o ma mɔgɔ fana ye mɔgɔ min tun bɛ hami ni Fatima ye i komi kira ne m'o fana ye ayi o tɛ yen a bara ci tariku y'a sabati ko kira tun ti bɔ fiyewu ka taa taama dɔ la fo a ka t'i ɲɛ da a denmuso kan Allahu akbar ne tiɲɛ ye kira ti bɔ ka taa taamasi la a bɛ t'i ɲɛ da a denmuso kan ka ye et puis a bɛ dugawu ɲini Fatima de fɛ Allahu akbar ni kira bɛ taa mɔgɔ laban min bɛ dugawu k'a ye Fatima to siga tɛ nin na ne tiɲɛ ye wa n'a bɛ na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ dugawu k'a ye Fatima do kira ma bɔ taama foyi fana na fo a ka fɔlɔ Fatima la ka t'i ɲɛ da a kan Allahu akbar ne tiɲɛ ye n'a bɛ bɔ a bɛ laban yen de ka taa lajɛ ka dugawu ɲini n'a bɛ na fana a bɛ fɔlɔ yen de ka t'i ɲɛ da a kan ka dugawu ɲini Allahu akbar kira tun bɛ ten de siga t'o la o la n ko ma mɔgɔ ye mɔgɔ min ko Fatima ko tun ka bɔ a bolo komi kira ne m'o ye wa ne ma mɔgɔ fana ye ko kira fana ka ko tun ka bɔ a bolo komi Fatima o de la Anasi b'a lakale ko azabu kɛlɛ dɔ kɛla silamɛya kɔnɔ ko azab o kɛlɛ dɔ senfɛ n'u ye kanda denkɛ si ko k'u to o baara in na kira ni sahabaw kɛlɛ ka farin tuma dɔw la o b'a essayer ka tout reposer mais kira ni u bɛ nin baaraba in na ko Fatima tellement a bɛ hami n'a fa ye et puis a bɛ cɛkɔrɔba in ka lahaliya dɔn kojugu Fatima y'i den ka taa buru dɔ de di kira ma kira y'a lajɛ a ko denmuso ye nin bɔ min a ko i denw ka buru don n tun y'a dilan i denw de ye a ko nka n ka sɔn min na n y'a faamu e mago b'a la a bɛ komi kɔngɔ b'i la yɔrɔ kira ye min fɔ Fatima ye a ko haza awwalu ta'am akalahu abuka min salasati ayyam kira ye Fatima lajɛ a kasi a ko n denmuso a ko i b'a dɔn nin y'i fa tile 3 ye dumuni fɔlɔ min donna da kɔnɔ nin y'o ye a ko i fa tile 3 ye nin dumuni tasuma bɛ min dilan o ka haramuya da a fɔlɔ ye nin tile 3 kɔnɔ sa ne t'a dɔn ni ko ninnu kana tɛmɛ a la quoi i b'a analyser de ko mais pourquoi kira ɲɔgɔn na mais pourquoi karamɔgɔ bɛ to ka kuma dɔ fɔ cɛ don dɛ n'ala ye nin naloma cɛ i bɛ sɛgɛn o de la Seydina Ali de Hasan a ka ladilikanw na a k'i kɔlɔsi nin naloma na i teri naloma a ko i jija i k'i kɔlɔsi o la a ko maa si kana sɔn k'i jɛɲɔgɔn ye a ko tuma o tuma c'est-à-dire a b'i ka hɛrɛ de yɔrɔ ma jan i la a b'a miiri ko a bɛ ka ɲɛ i ma quoi wa tuma o tuma a bɛ tɔɔrɔ sama ka si ma a bolo k'a bɛ ka ɲɛ i ma ale de bolo k'a bɛ ka ɲɛ i ma a bɛ ka hɛrɛ de kɛ k'a sɔrɔ a bɛ k'i coro et puis a bɛ ka essayer k'i di juguw ma mais a bolo k'a bɛ ka ɲuman de kɛ quoi sinon n'o tɛ e bɛ se k'a faamu cogo di kira ɲɔgɔnna mɔgɔ ka se dumuni ma fo ka se nin hakɛ ma ni jamaba in na
mais i bɛ min faamu ko Fatima tun bɛ hami n'a fa ye a tun bɛ jɔrɔ n'a ye a tun bɛ hami n'a ye ni musoba in nin ma lafiya ka ɲɛnɛmaya la kira fatula kalo 6 o de la hadisa dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Fatima kumana min na kira bɛ saya bana waati la n'a y'a sɔrɔ k'a ka waati sɔrɔ a ye Fatima wele Fatima nana a ye tulo da da kɔrɔ ko kira ye gindola kuma dɔ fɔ Fatima ye ko Fatima yɛlɛla après a kasila a kasila après a yɛlɛla ko Aisha y'a ɲininka ko mun de la i kasila i yɛlɛla k'a ko ma kanu ka kira ka gindo bɔrɔtɔ ko mais kira fatulen ko a ko Aisha ma ko n ka kasi kun tun ye tumana min na kira y'a ka taale ko fɔ a ko nka n yɛlɛla tumana min na ne yɛrɛ ka taale ko fɔ k'a fɔ n bɛ tugu a la ne de y'a somɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ tugu a la kalo 6 mais yɔrɔ dɔ de bɛ yan mulahaza dɔ de bɛ yan ko an Fatima ko k'a ma kanu ka kira ka gindo bɔrɔtɔ mais kira fatulen a b'o ɲɛfɔ mais ne bɛ ɲininkali de kɛ mais ni mɔgɔ fatula gindo bɛ bɔ gindoya la de wa a bɛ bɔ a la ne ka gindo kalifa e la ne yɛrɛ bolo ni mɔgɔ taaba ye gindo kalifa n'a tala o de gindo ka jugu ka tɛmɛ a balolen yɛrɛ mɔgɔ min bɛ bana dilan la a ye fɛn dɔ kalifa e la min ye gindo ye Umaru n'o fatula o bɛ bɔ gindoya la a tɛ bɔ a la a belebele a d'a ma kelen kelen Fatima ma gindo fɔ siga t'o la kira ye min fɔ a ye wallahi a m'o fɔ Allahu Akbar kira y'a denmuso de wele kira ka kuma laban a ka gindo laban a ka kɔnɔfɔ ɲɔgɔn laban o de kɛla Fatima ye a ma kuma ka gindo wɛrɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye Fatima kɔfɛ kira kan ka min fɔ a y'a fɔ a denmuso de min bɛna denmuso in sɔrɔ a y'a bɛɛ fɔ a ye min bɛ ale kɔ a y'a bɛɛ de fɔ a ye mais Aisha ka ɲininkali la min bɛ se ka fɔ Aisha a y'o de fɔ a ye mais Fatima ma kira ka gindo fɔ e tun ne t'o dɔn n'a tun bɛ fɔ Fatima kun t'i da la a tulo la min tun bɛ fɔ bɛɛ a y'o fɔ bɛɛ ye o sahabaw y'o mɛn nka n'i y'a selen dogo ni kuma ma a man ka fɔ ni ne de wa Fatima m'a fɔ a m'a fɔ fɛn fɛn kan ka Fatima sɔrɔ kira y'a bɛɛ fɔ a ye o de la a sigila n'a bɛɛ a si ma bali a la a si ma bali a la et puis a k'i bɔ fana ko Fatima ani bonya t'a la ani bonya t'a la dɛ nka waati sela papier nana n'an balakaw ne tun y'a kanu ka tɛmɛ n'aw ye dɔɔni Seydina Ali don dɔ la a bɛ ka kuma a ka kalanden dɔ fɛ a ko a ma ko i t'a to n ka kuma dɔɔni wa n muso kan wa ala uhadisuka anni wa ani Fatima bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko i t'a to n ka dɔ f'i ye n kan wa ani muso Fatima kira denmuso a to n ka dɔɔni f'i ye Fatima kan Seydina Ali de bɛ ka nin fɔ cɛ bɛ nin fɔ yɔrɔ yɔrɔ a muso ma ɲumanya tɔ tɛ yen bilen e bɛ se ka nin f'i ta ma an bɛ se ka nin fɔ an taw ma an tɛ se ka nin fɔ an taw ma dɛ kɛnɛ kɔni kan an bɛ dɔɔni kɛ nka k'i sigi k'a fɔ k'a mɔngutu Seydina Ali ka Isna Sirala Ayima kɔnɔna lajɛ Seydina Ali ko Fatima sala Fatima balola ka fatu ko ale hakili t'a a la fiyewu ko Fatima y'ale sɔsɔ don kelen ale y'i da de y'a fɔ ale hakili t'a la fiyewu ko Fatima y'ale sɔsɔ don kelen wa ale hakili t'a la fiyewu ko Fatima y'ale ladimi hali don kelen ko ale hakili t'o la k'o ma deli ka kɛ Seydina Ali da de ye nin fɔ a muso mais a ye nin fɔ a ka kalanden ma don min na a ko a to n ka dɔɔni f'i ye Fatima kan a ko wa kanati ahabba ahlahu ilayhi a ko nka n'i t'a dɔn n b'a fɛn fɔlɔ min f'i ye a ko ne ti mɔgɔ dɔ danni na kira somɔgɔw la ko maa min tun ka di kira ye ka tɛmɛ a denmuso kan a ko kun tɛ Seydina Ali ye kuma fɔlɔ de la fɔlɔ a ko maa tɛ yen min ka bon min ka di kira denmuso ye kira yɛrɛ ye ka tɛmɛ a denmuso kan don min na Ale ni Fatima ye ɲɔgɔn sɔrɔ kira yɔrɔ la ko kira ɲininka ko an fila la jumɛn ka di kira y'o jaabi a ko ale ye ka bon bolo a ko nka n denmuso Fatima ye ka di a ko ale ye de ka bon bolo ni bɛɛ a ko nka Fatima ye de ka di ni bɛɛ nin b'an si ka kitabu de la
ni mama suna wɛrɛ ka kitabu a man ca la ne ka kuma ni siya ye o n bɛ kuma ni suna de ka caya mais u nana ni hadisaw ye tellement fadenya fanga ka bon ka Fatima ka nin yɔrɔw bɔ yen ka na ni kira musow ye ko kira de ko k'a muso dɔ ka d'a ye ni bɛɛ ye ko kira ko k'a muso dɔ de ka d'a ye ni bɛɛ mais pour que Fatima ka nin bonya ka tunu u nana n'o hadisa ye kira ma dogo a k'a denmuso ka di ale de ni bɛɛ o bonya ye min na hali bɛɛ tiya la bon pour que ka ɲinɛn kɛ o kɔ dɔɔni u ye hadisa wɛrɛ dilan ka kira muso dɔ fɔ ko kira ko k'o de ka d'ale ye ni bɛɛ ye baba nga kira kɛ maa sugu jumɛn ye kira ladiri jogo ɲuman maa kilennen kira min ko n'ale ma kɛ ladiri k'a t'a dɔn maa min bɛ kɛ ladiri ye dani kɔnɔ mais i bɛna fɔ ko kira de y'a fɔ publiquement muso caman bɛ mɔgɔ min bolo ko karisa ka di ni bɛɛ hali Usa Jara bɛ sɔn k'o fɔ hali Usa Jara tɛ sɔn k'o fɔ Usa Jara tɛ sɔn k'o fɔ fiyewu walahi ana ka jara bɛ karamɔgɔ se ko ta ana ka jara bɛ a tɛ sɔn k'o fɔ jango nga kira kuturu o k'i sigi publiquement ko karisa ka di ni bɛɛ o hadisa ka sɛbɛn o ka circuler kira musow bɛɛ k'o ye a ma dabɔ foyi kama dɛ kira denmuso ka bonya tunu n bɛna min f'i ye an ka bamanankan ko Mali cɛkɔrɔ 2 k'u ti bɛn dangan kelen na kana ɲinɛ nin kuma in kɔ bonya ɲinina u ti bonyatigi wɛrɛ de fɛ a kɛrɛfɛ a t'a fɛ o de la i b'a ye hali faama bɛɛ ka daminɛ fɔlɔ fo bi faama bɛ siran maa o maa ye a ka mara bɛɛ kɔnɔ o de y'a ka mara kɔnɔ jamatigi faama t'o fɛ fiyewu o de la i b'a ye kira somɔgɔ fɛn fɛn tɛmɛna isina sirala imaw la c'est-à-dire a fɛn o fɛn bɛ yen k'a ni faama dɔ tile bɛnna i b'a ye o faamaw de bɛ kɛ a fagali sababu ye walima doli kasɛla sababu ye munna parce que Imamu Zainul Abidina ye min fɔ o de don u tina sitan wa fudilna bi sabi ko olu bonyana Ala ye fɛn wɔɔrɔ d'u ma k'o bonya ni 7 ye o wɔɔrɔw kɔnɔna na a ko Ala ye olu kanu don muminiw dusukun na u seko tɛ a la mumini bɛ olu de fɛ olu nɔ tɛ dɛ Ala de y'a kɛ ni kɔni ye mumini ye dɔrɔn i bɛ kɛ kira joli fɛ i yɛrɛ se t'a la quoi mais nafigi ma n'u ye dɔrɔn tasuma de bɛ wolo la a fana se t'o la an karamɔgɔw bi yan o kira bange don danfɛn min kulela ka kasi sitanɛ don a ta kira fɛ wa don min na ni kira ye ɲɔgɔn ye kira ko i jugu ye joli manton na a y'a da fɔ kira ko u jate ɲɛ a ko kira fɔlɔ ye e sitanɛ da de ko kira ma a ko n jugu ye manton na a fɔlɔ ye e yɛrɛ ne tɛ e yɛrɛ de fɔlɔ fɛ e bɛ da la ko sitanɛ ka kalandenw bɛ kɛ kira joli fɛ nafigi bɛ se ka kɛ kira joli fɛ a tɛ se o de la sabaw bɛɛ y'a sabati ko tun bɛ nafigi dɔn ni sen n'ale ye k'a dɔn dɔrɔn i bɛ ale fɛ dɔrɔn i ye mumini n'a dɔ la k'i tɛ ale fɛ dɔrɔn i classé la o y'i bilalen liste noire la sabula a dɔ la ye ko e ye nafigi ye i tɛ se ka k'a fɛ o de la ne y'a fɔ c'est-à-dire o y'ale ka baw ye n kana don yen sira bɛ jɛya sira bɛ jɛya donc Fatima ni bonyaba in kira ko foyi man d'ale ye a se n'ale ko ten a ko maa si man di kira ya a somɔgɔw la ka tɛmɛ Fatima kan a ko wa kɛnɛti indi a ko wa Fatima fana tun bɛ ne ale bolo ten tun bɛ bolo ten nka a bɛna da don Fatima la a ko fajarat rahi hatta asarat biyadiha a ko ni tɛ ne muso dɔ Fatima a ko ne de ye muso ye a bi wogo si n'a bolo ye denbaya ka balo kama ko fo k'a bolo gulu fo ka nɔ bila a bolo la se n'ale de ko ten ko Fatima ye wogo de si ko fo k'a bolo tiɲɛ ka nɔ bila a bolo la k'a gulongulon denbaya balo fɛ n baw est-ce que aw ye nin faamu an musow dɛsɛla du baara la wallahi a fɔ koyi a fɔ joona cɛ bɛ bɔ baarayɔrɔ la dɔrɔn i bɛ ɲininkali kɛ
ko kaja be mi kaja ko atala mangu jafe wallahi taran ku abli bili adama taran duna sigatini na ngache o yorobe era ni ka shaki blaga jimi yere walma idemi mana ga sogono idemi sonina ina foko aywa jena bata jisu ni ka wallahi jena bata su asolo ka kaja tala ito rodo ya sigatala ku tawle mi am ngange kumbe sogono alebe kenama odu ambaw min baw dala de ayini de Allahu akbar min bu dala yani ko kuma tisu koroble chetisi muso koroble o jaku ya yake na ka kungo chala cheuta amu sa kora ai antisi koy ngo bu dala o tiamu dala Allahu akbar wallahi uyanga hera be yela ma ka ke problem yi sabula aw nga dengunu hera do konyo hera do woro kla hera do ngolu dia be to yela ma ko kungo amake kungo ya akure juna abelebele akero iku we abe to yela ma ko kungo afon fe ko kungo do bambolo na ma ke kungo abe ke mu aw dia ke kungo yi kungo tew moko de soro be ke kungo yi if muso soro be ke kungo yi ma furusiri be ke kungo yi fatuli ye kungo ye chenga furusiri denguno ye kungo ye aw dia ke kungo ye wa kungo ba udala anti sa ko rogo sabu mi ba udala o ka chaunta ay anti se koy anti se trawle anti se re uniforme de ati saka foka ba wallahi me Fatima man ndonde Allah sigatini na koy niki bi Fatima ko ngode ngaya joko wulinya akado sigatula Sidna Ali bin Fatima ka dugono bara defi ako muso do min ye bara ke sokono ka wugu shi foga tege gulo o de wakati shini kelaye nga hali bi anga muso ko ni subhanallah duba kono ya krawal se ni to be kay to e ka so funi kele kele to o drapoy to ne bi fa ni ya to funi kele kele Allah akbar utafe sigatola funi kele kele sno ita so Allah akbar gelera nga Fatima kuntiti sigatola foin koy chebe min fe hali na le tu fe abode kai chemo go be min na le bodon hali no be gelama abode kai keneka atrawli muso nyuma ba che do ka surama kuma sigatini na karsa mo go be nabi abado nkadi karsa ebi abado ti do ware fe kuyi nyekun file doron iki che jogo yini ka do Allah akbar ibado amogo be mina bana pep la hakbaru nga tanta umbulu kabiri ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la o y'a sɔrɔ i ka jaraka sigila tabali la a kɔfɔla denmisɛnninw ye ko n'aw fa wulila k'a ka daraka bɛ tabali kan o y'a sɔrɔ ale ye dugu min na jɔjan fɛ e bɛ wuli ɲɛti da ale kan yɛrɛ i ni dumuni de bɛ ɲɔgɔn ye denw b'i ka dumuni de yɔrɔ f'i ye ko dumuni bɛ yan fɛ aw ba bɛ min ale tɛmɛna n'a ye anw taw de filɛ n kɔni m'a fɔ aw tɛ denw sɔrɔ a bɛ den sɔrɔ dɛ nga Fatima ta ɲɔgɔn konte Sidna Ali ko te ako de sugu bebe ala bolo ni min war bo abo de dima sigatola udune wallahi udune de sugu bebe ala bolo glomina ba bolo jena kala ba bolo so ba bolo namarato ba bolo danga de ba bolo fama ba bolo wartigi ba bolo doni maka ba bolo e bena jume songo di ala ko dima bastan ko ni doni maka songo di ala yo dam Allah akbar keneka abelebele ukana koyi basta e doni ma songo di ala ayo dam o e bena jume songo di ni min bara ala bodi di mi to ka fo kuma be ni ma nga wajulu kala muso do de da alo do nda silama nga wajulu kala muso do ale de ya fo ko ni muso tayoro mi ki bo de wolo hande ko ni ciendo ako ni muso ta kenema kare kono kibi kare kono dewul ni ata botila bi botita la dewul ni ata dongero la iti fo e wele dongela de ko ni ata sugula o keledo ako ni ata dame dugono kibi dame tigi dede wolo wani ata dina dugono kibi dina tigi dede wolo ni muso ta yoro mine bo dede wolo anga ma foro yo don kuno o de la a chama samala doni maga do no fe wa doni maga do chama e doni maga du Allah akbar keneka atrawni ngako ko slamanye akmita dame tigi dude ko sigateni na keneka abe dame tigi de so sigateni na Sidna Ali ni fo papi nana tuguni wa awa anna fula na fo ka joy sigatala ko angara mo biya ali ko kofe
ako wastaqati bi khirbatin hatta asarati fi nahri ako Fatima ye jibo kolola ka barake ka dulado ko fo kolo yɛrɛ y'a dɔn ko dɔ bɛ ka ji bɔ a la ka ji bɔ fo kolo y'a dɔn ko ji bɛ ka bɔ a la o kɔrɔ ye di sokɔnɔ baara a y'i cɛsiri a fɛ a fɔlen sisan ko baarakɛla tun b'a bolo lamɔden tun b'a bolo nka ale ka lamɔden ma kɛ k'i sigi n ti taa yɔrɔ la ye dɛ ayi ni dɔw kɔni bɔla dugu kana ka n'u sigi ka ban a ye namara sigilen Kaya, taya me, ye denw kɔ quoi, ye fini ko wa, ye sabara ko wa, ye sofra wa, ale ti wuli ka foyi kɛ bilen. Nin don dɛ, Kaja sɛgɛnnen don dɛ. Fatima tɛ ten dɛ. Ale ni baarakɛla tuma dɔw la ale bɛ min kɛ du kɔnɔ baarakɛla t'a kɛ. Ayi, a t'a kɛ. Ale de b'a bɛɛ kɛ. Baarakɛla bɛ se ka min kɛ a b'a bila o la. Alahu akibaru, kɛnɛ kan. O de la ne ma mɔgɔ si ye k'a ye sirifu ka du kɔnɔna sɔrɔ. A kɛla jɔnya sira ye o, a kɛla baaradenya sira ye o, k'o tigi sɔnna ka bɔ i bilen. Ayi o tɛ yen. Sirifi du, walahi jɔn o jɔn y'o ka du kɔnɔna sɔrɔ, o sɔnna jɔnya ma, o ye jɔnya préféré hɔrɔnya ye. Alahu akibaru, kɛnɛ kan. Belebele. Baaraden fɛn fɛn yen sɔrɔ, o y'o baaradenya préféré patɔrɔnya ye. Tiɲɛ, Alahu akibaru, siga tɛ nin na. Kira ka lamɔden a tɔgɔ bɔla n kɔnɔ, Zeyid. Zeyid t'o misaliya. Siga t'aw don. Hɔrɔnden a fa n'a baw nana masaw nana nɔfɛ ko Zeyid an bɛ n'i nɔfɛ ka taa a ko n bɛ kira ka jɔnya fɛ ni aw ka hɔrɔnya ye a y'o de fɔ a ma sɔn a ko ne tɛ taa yɔrɔ si kira ko n'a bɛ ten bi kɔfɛ i tɛ ne ka jɔn ye n'i kɛ n den de ye Zeyid bin Muhammad Ala k'an bɛ sɔn an baw y'a cɛsiri nin kɛnɛ ninnu kan ni sigili la walahi an tɛ foyi sɔrɔ ni bonya tɛ walahi hara ni nin jira lɔraba ye parce que kira ka n ye Fatima ka sɛgɛn fɔ sisan k'a ye mɔgɔ ni jama sugu ka sɔrɔ ka kɛnɛ sigi Fatima tɔgɔ la k'u ka nisɔndiya yira k'u ka kanu yira Fatima ɲɛ b'o la et puis kira ka nin jama ye lahara jɔ don ne t'a dɔn n bɛna bonya min fɔ k'o bɛ di aw ma ayi parce que sirifi kanu bonya baraji bɛɛ peselen don nka o hakɛ yɛrɛ Ala yɛrɛ de b'o hakɛ dɔn kira somɔgɔw kanu na ni Ala yɛrɛ tɛ maa si t'o bara Ala m'o baraji hakɛ fɔ kira ka sahaba min nana a ye lahara ko ɲininkali kira ko i y'a préparé ni jumɛn a ko e Muhamadu kanu a ko n'o de ye garanti la a ma b'o baraji hakɛ dɔn wa a t'a hakɛ dɔn Ala de b'a dɔn ni hakɛ ye min ye bɛɛ kɔni y'i ta de fɔ a la nka lahara Ala de b'a dɔn ni sara ye min ni kun ye an ye faaba kɔnɔna na Kati sigida kɔnɔna na Jamiyatu Ansar Dinil Islami tɔndenw a bolofaraba min bɛ Kati sous-section kɔnɔ ka sanga ni Fatimatu Zahara alayha salam ale ka anniversaire ɲɛnamayali hukumu min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 an bɛ Ala deli hɔrɔma ani barika min bɛ Fatimatu Zahara la Ala k'a ko kama ka hɛrɛ kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu seriyali kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalilu ye i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na Fatimatu Zahara alayha salam a denbajala bɛ an b'a bolo Hayidara Fatima Zahara Tarawele an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin an ma nin yɔrɔ in na a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la alolu bɛ tu yirali la ani u bonyani lu sankɔrɔtali la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ barika ye k'a tugu a si la Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ani sirifila denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Ala k'a kɛ Zaharaw bonya a n'a barika kama ka hɛrɛ jiri an ka jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ jiri jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ jamana in kalifa Ala la ka kɔnɔdenw kalifa Ala la Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ ka foli laban ni an ka sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ Hadrat Janab Asayid Sherif Osman Madan Haidara sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di ni cɛkɔrɔba ɲuman in ma ani a ka denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye Ala ka n'u kisi Ala ka n'u tanga haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu So mi wele